Merci Moussa. En bas, une chaîne. Ami Moussa. Vraiment, an bɛ Musa fo magale min donna ale kɛra Kalaban kurakaw ye an bɛ foli ta ka ɲɛsin Kalaban kuraka bɛɛ lajɛlen ma su in na nɛgɛjuru sira ye 76 64 32 32 o de ye radio Sahel FM ale ka nɛgɛjuru sira ye n'o ye 76 64 32 radio Sahel FM dɔ bɛ nɛgɛ la an bɛ kuma ale tigi fɛ Ansu an b'a somɔgɔw bɛ di kɔri fɛn t'i la i tɔgɔ ni jamu i b'an wele ka bɔ min i Kɔnɛ Kɔminɛtu la Isa kɔri baasi tɛ Jalakɔrɔjikaw la tabarikala o diyara an ye Isa Mamutu Tarawele a tulo b'i la su in na Asan cɛ ka bɔ Jalakɔrɔji ok Allahu akbar Allahu akbar ya rabbi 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 sigatala Ala ka sabali d'an n'aw ma vraiment an bɛ maliyɛn den bɛɛ fo an balimakɛ ale yɛrɛ kuma ma nɔgɔ a ma a b'a fɛ ka ɲɛji fara kan an b'a deli sabu ko in nin waati la an bɛ cɛya yɛrɛ de bolo an fɛn o fɛn filɛ ka kuma bi dekun ni kinikini min bɛ an dusukun na bi n'i ye an ja jɔlen bi ka kuma ni cɛya ye foyi tɛ an y'a ye a tɛmɛna kasi ni hinɛ kan an b'an jɔ de n'a bɛ kɛ min a ka ko ye an b'o niveau de la sisan siga t'a la oui siga t'a la a caman ya rabbi amin ya rabbi siga t'a la Amin. Ya rabbi. Amin. Ya rabbi. Amin. Amin. Vraiment i ni ce an bɛ Jalakɔrɔji bɛɛ lajɛlen fo an balimakɛ tɔgɔ la su in na halisa radio ye Sahel ye an ka nɛgɛjuru sira ye 76 64 32 32 radio ye Sahel ye aw denkɛ aw balimakɛ animateur Adama nɛgɛ karafe bɛɛ b'a bolo su in na Ansu nɛgɛjuru bɛ to aw bolo halisa 76 64 32 32 allo walekum salam somɔgɔw bɛ di nba kɔri fɛn t'i la an dugun kan ka ne don Tarawele ala ye maa bɔ fɛn bɔ adama o ye tiɲɛ Mamutu Mamutu Tarawele ko mɔgɔ ka di man di ba jɛ dɔrɔn ko dutigi bɛ siga t'a la sawande kɔni adama y'i hɔrɔn ye basayon way ni ye hɔrɔn ye Allahu akbar alimɛtali bɛ sigi hakilina sɔrɔ k'a sigi k'a kɛ parce que kunun sibiri ne yɛrɛ ye jɛmukan k'a kan dumuni la ko ma kɛ sa kunna ni dɔw e ka duba wulili kɛ ka foyi kɛ an ka dankɔrɔba ninnu ye fɛn fɛn min bira ala k'u bɛɛ kɛ seli su ye ya rabbi ala k'u kɛ seli su ya rabbi a bamananw b'a fɔ ko n'i ye sɛ fa ye n'i m'a fa na yɔrɔ tigɛ a bɛ fan wɛrɛ kan siga si t'a la mali ye cɛ farin jamana de ye daba nɔbɔ don n'i ye dɔ tigɛ dɔ wɛrɛ bɛ n'o o jɛlen don a taara nka a ma tunu bɛ adama ayi Bajen dɔrɔn de fɔ fɔ diɲɛ ka ban fo Mali diɲɛ yɛrɛ ka wuli ta tɔgɔ tɛ bɔ de fɔ la bilen a tɛ bɔ a la fiyewu a bɛ ma ninnu de tugu yen dankɔrɔba in fana tugu a n'a ɲansu siga t'a la n'u mara ka wele kɛ sisan ko nin maa dɔn Jalakɔrɔji kɔnɔnatu n'i bolo feerela ba de a n'a ka denbaya an ka foli b'u ye su in na maa n'a ka denbaya ale muso ye dugawu de kɛ kunun ne ka émission na ko an balakaw ko fo n'a y'a sɔrɔ minnu bɛ ka fata jamana kama ko cɛ bɛ k'u ye muso dɔ de si min k'o de se ka jɛ bolo ka jɛ k'u ye jama min ta ka jamana sɛgɛrɛ k'ala
Allahu akbar. Kali ko do weka ambala ka beka ashibo ka gira je bela mamun daga masaka da mun kama ko da shiga jabo ga jabu yin gurin su da shi ne mun su da ko ke Allahu akbar. kira amma ka patola ba Allahu akbar. asa da bele ka boka tula An ka foli b'u ye. adama me be fu A diyar'u ye. ala ka dum ko suma Amin amin Mamadou. ya rabbi ala ka dum ko suma Amin amin amin. ko ba ko ni bora mali to ni tara ameriki nyei Ay fiyewu. ko ni ko mali nyedi ni tara etari ni ko mali nyedi ni tara farazi ni sara farazi te wuli ko farazi nyedi ni ko mali nyedi O tila k'i su doni ka na ye. wallahi su ke su ko kana mi faso bu jare ali ta dum do ya to kana faso ko kana ni be mali nyedi de sara ko ala kuma ka mo hadra kasira aram sadu A kasira a bɛ kasi. ani kasira miri de du A bɛ miiri degun degun. tasi de du Tasi oui. ni jaba mira farafin de ma be man ke de farafin de ma be ma de habi ko farafin ka kayere ada ni ni na sa ko na bi to Siga t'a la. la no bi binda masaje na fi yere bora ka fa to bina ada ma ji tek ko mo la sikila ya Ayi layidu min b'i ni Ala cɛ n'o don sera kɔni. na sera singon te fara ke to mana ke to ala di mo do Wallahi wallahi. ado da kala am ta ke to di amma do Maa si t'i ta dɔn wallahi. ma shi ti ta Wallahi t'a dɔn. ita ni to dara yi te wa Wallahi. ita ma to bi ki hawa Oui. mutai mo ma jola ba ka bara A b'a kɛ dɛ. aka ta wani man da Ya rabbi ya rabbi ya rabbi. rum so filaga ko fere ni fere Fɛrɛn fila i banba dɛ. e no ko fi ta fere le ti bara ke blu ni bara de fere ko la ke bara ko Ayi cogo dɔn dɛ. ko fere ko de ko Allah ko fere le mu ke no Ayi Ala ka n'o muruti. Mama tulo b'i la dɛ. na ja Aha. ko fi bi mo ade asa ko de Na n'a ka mɔni duman ba ye. N'i ye nin fɛrɛn ko kuma in caya mama bɛ dimi dɛ. Sanɔgɔmuso tɛ kulo dɔn dɛ. Ayiwa ɲaamɛ. Ya rabbi ya rabbi. Ko n yɛrɛ ka foli bɛ mɔɔ ban bɛɛ lajɛlen ye. Cɛkɔrɔba ɲuman n'a ka dɔnko. Wallahi ko n ka foli bɛ bɛɛ ye. Nin ye tiɲɛ ye. Wallahi. Siga t'a la. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Siga t'a la siga t'a la. Numéro bɛɛ y'a kama. Ko an dan de la. A k'o bɔ a la dɛ. Wallahi. A man ɲi dɛ. U k'u hakili to yɔrɔ in na kosɛbɛ dɛ Mamadou. N ka baara kɔrɔ i bɛ k'a fɔ koyi. O tuma ɲɔgɔn sɔn fɔ. Ala n dɔgɔ i bɛ woro sara. Siga t'a la i ka dɔn nin bɛɛ b'a diya halisa ka aw ladɔnniya arajo ye Sahel FM. Nɛgɛjuru sira bɛ to aw bolo 76 64 32 32 sanga tɔtɔrɔ sanga 6 ne ni aw an b'an kɔ don ɲɔgɔn na maa fila an b'o ta an bɛ taa so alo ani so alo ani so an b'a somɔgɔw an balakaw tɛ ka don yɔrɔ sɔrɔ bi b'i kan kɔrɔta dɔɔni tɔgɔ jamu i bɛ n wele ka bɔ min? Adama Jara ka bɔ fa jumɛn? Adama Jara Jalakɔrɔji Pilaki la o ye ne yɛrɛ tɔgɔma ye Jara in de y'an fɔ ɲɔgɔn kɔ dɔɔni kɔri fɛn t'i la kɔni? Dugawu ye fɛnba ye i seko kɛ o la o ka d'an ye Ala ka dugawu kɛ dugawu ɲuman ye. Amina amina amina. Ya rabbi ya rabbi ya rabbi. Amin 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 amin. A bɛ cogo di a bɛ kɛ cogo di an ka jɛ k'an banba halisa nin kan ka dusukura don maliyɛn kɔnɔ nin kana maa si farifa nin de kan k'a to an k'a dɔn Sadio ale tora fasoko la fasodenw kan ka mun de kɛ ka Sadio su kuma bɔ o de k'an cɛsiri k'an bolo di ɲɔgɔn ma bɛɛ n'i seko don.
Oui. Oui. Malien dɔrɔn tɛ diɲɛ bɛɛ ni santi m'a fɔ minnu t'an fɛ mais farafinna hali minnu t'an fɛ a dɔw dusu tɔɔrɔ la kosɛbɛ. Oui. Ya Rabbi. Merci bien, ini cen tɔgɔma Adama i jara an bɛ i ka dɔn jarakɔrɔjikaw bɛɛ lajɛlen fɔ plaki la halisa nɛgɛjuru sira an bɛ maa kelen ta da an b'a sɔgɔ su in na nɛgɛjuru sira ye 76 64 32 radio tɔgɔ ye Sahel FM nɛgɛ karafe bɛ ba Kulubali bolo su in na aw denkɛ aw balimakɛ animateur Adama Tarawele ne yɛrɛ dɔgɔkɛ nin balimakɛ Mamutu Tarawele Mutu Sɛnsɛn Énergie FM a n'a baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen k'u ni su allo Ansu i tɔgɔ jamu k'an wele ka bɔ min? Musa Jabate ka bɔ Dawudabugu Olympique da la. Musa Jabate Dawudabugu hôtel Olympique da la. Awɔ. Dɔɔni bɔ i ka radio mankan na wali k'i mabɔ a la dɔɔni. An bɛna dugawu dɔ kɛ. Dugawu kɛ Musa. Ala ka ɲin'a la. Ya Rabbi. Wow. Musa Jabate bɛɛ ni ŋaniya don bɛɛ ni seko don an b'i fo maa laban ye da gosi an b'o tigi kɛ ka da in dafa sabu appel bɛ ka ɲɔgɔn tigɛ allo. Ok. Ayiwa bon ba sigi an t'a lajɛ ka bi taa k'a kuru yan ko sɛgɛla fiɲɛbɔ bɛ kɔmɔ suruku kanja an bɛ bi ta in to nin cogo la an b'a to nin cogo la ka dugawu kɛ Sadio dɔrɔn tɛ ale de ye kunkolo ye bɛɛ ɲɛ b'ale la mais cɛden caman de binna walahi cɛ caman de binna don in na kɔni misiri yɛrɛ binna mɔgɔ minnu kan u ka ca dɛ ka dugawu k'u bɛɛ maa minnu fɛnɛ joginna nin ko la k'a daminɛ Mali kunu fɔ bi k'a daminɛ 2012 fɔ bi minnu sara wali minnu banana wali minnu kɛra lujuratɔw ye ka dugawu k'a bɛɛ n'a somɔgɔw ye n balimakɛ bi e bɛn'a fɔ k'i den tɛ sɔrɔsi ye e den tɛ polisi ye ɔ mais dɔ den kɔni y'a ye e tɛ ka jɔrɔ dɛ parce que e den t'a ye mais min den don o tɛ sunɔgɔ dɛ mais min den sɔnna ka taa yɛrɛ di ka e ni ne kumabɔ an kan ka fara ɲɔgɔn kan k'o k'an bɛɛ den ye k'o k'an bɛɛ dɔgɔnin ye k'o k'an bɛɛ kɔrɔ ye dɔnsen kelen tɛ dugu cɛ ala ka Mali kisi maliyɛnw ne kelen tɛ dɛ ne ni aw cɛw ni musow aw minnu ko Mali kunu fɔ bi a y'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a bɛ fɔ an ye k'an ka ɲɔgɔn sen bila e b'a kɔrɔ dɔn a kana k'i ɲɛna ko i taamatɔ ko dɔ de bɛ k'a biri k'i sen minɛ o tɛ koyi tumana min na an bɛ ka jamana ɲini k'a bɔ tɔɔrɔ la o wagati dɔ kana taa jamana sama ka n'a bila tɔɔrɔ la anw bɛ k'a ɲini ka taa hɛrɛ nɔfɛ e bɛ k'a ɲini ka tɔɔrɔ sama ka na anw bɛ k'a ɲini ka fitinɛ da faga e bɛ k'a ɲini ka fitinɛ kolokolo e taalen b'i sigi dɔ ka jamana kan k'i faso neni k'a ba neni i n'a fɔ Mamutu y'a fɔ cogo min k'a ba neni e y'a fa n'a ba neni e ti kɛ yen ɲɛ ye i bɛ kɛ Mali ɲɛ de i ɲinana kojugu kana ɲina kojugu ala ka hakili ɲuman d'a ma bi ta bɛ to nin cogo la k'a kuru ka dugawu kɛ ne ni aw nɛgɛw karafe tun bɛ b'a bolo promoteur Bɛlɛdugu Abilayi a sen bɛ kɛrɛkɛ la ala k'a ɲuman segin an ma an tun y'a kanu k'a yɛrɛ ta nɛgɛjuru la an n'a ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ o la ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada aw denkɛ aw balimakɛ animateur Adama ka lase kɛ aw ye k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 21 ka taa gosi 22 sanga 30 jɛmukan bamanankan ni ala ma foyi kɛ ne ni aw la dimanche wɛrɛ o ye don dɔ ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a radio kelen ka Sahel FM même heure même fréquence bye bye. Partager mind. So